faso Maliba k'a ka di a ka di an ka dugawu kɛ Ala k'a diya a bɛ diya ni Ala ka jɛ k'a bɛ kelen fɔ maa ɲɛmaw ye awɔ o k'u hakili to a la ko maa ɲɛmaya ka gɛlɛn ɲɛmaw tulo b'a la nka an bɛ dugawu min fana kɛ ɲɛmaw ye Ala k'u sɔn kɔma hakilimaw olu la wallahi sabu o de bɛ ɲɛmaya tuma dɔw la ɲɛma mana ɲɛ cogo o cogo n'a sɔrɔ kɔmaw fana ye n k'i ɲininka maa minnu n'olu mara ka gɛlɛn a ka gɛlɛn dɛ kɔrɔmuru a dɔw la gɛlɛya dan tɛ dɛ a bɛ baara gɛlɛya ɲɛmaa bolo nka kɔma yɛrɛ fana ka damuba t'a la a ka damu tɛ sɔrɔ a la o kumana tiɲɛ don o don a bɛ ɲini n'an bɛ sugandili kɛ maaw kɛ i k'a dɔn kɛ ladiri ye nka o bɛɛ lajɛlen kɔfɛ ɲɛmaaw fana ka dugawu kɛ u bɛ ɲɛmaaya o ɲɛmaaya sɔrɔ kɔma minnu n'o bɛ kɛ u ka maraw kɔnɔ a dɔ la olu fana kɛ maa hakilimaw ye n'a kɛra tentɔ a ka ca Ala fɛ laɲiniw bɛ sabati baaraw bɛ nɔgɔya bi ye araba ye san kalo filanan n'a bɛ k'a dɔn février kalo kofɔ tile 23 jate san 2022 bi jate kai kɔrɔmuru o kumana bi jate kai awɔ on est don dɔ la a tun bɛ avancer ni tile 2 ye o kumana kalo tile 23 ye bi ye i n'a fɔ y'a fɔ cogo min na ni y'an sigilen ye sigi in tɛ baasi wɛrɛ ye Ala kana kɛ baasi kibaruya ni kunnafoniyaw olu deli i k'a dɔn o sigi do kɔrɔmuru hakili la maa minnu ni u bɛ u tɛ sɛgɛn u tɛ ɲinɛ u ma fili fana u ka sugandi yɔrɔ u bɛ bɛn renouveau ale k'a dɔn cakɛdaw olu ma radio ni télé ni journal a bɛɛ lajɛlen ka fara ɲɔgɔn kan a kun tɛ dɔwɛrɛ ye min ye kunnafoni jɛlen lakika o bɛ se ka labɛn ka lase cogo min na o y'aw hamina n'an ka jamana jɔ cogo o fana ye o kama minnu n'olu bɛ danaya d'an kan waati ni sanga bɛɛ la an b'u fo k'u tanu k'u barikada k'a f'u ye k'a fɔ u k'u cɛsiri hali bi sabu fanga o fanga bɛ anw na o de ye k'a dɔn k'a fɔ lamɛnbaw ni lajɛbaw ani dɛmɛbaabaw ye o kumana anw tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ olu ka foliw o deli la wa an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ k'a yira u la k'a fɔ anw bɛ baara in kɛ olu de ka lawasa kama o kama i k'a dɔn bi araba la an ye ɲɔgɔn sɔrɔ yan tuguni baara in ye fara ɲɔgɔn kan baaraba ye i k'a dɔn suya kɔlɛtigiw olu bɛ wulikajɔw la ɲɛmaayasow fana bɛ fara ɲɔgɔn la walasa baaraw bɛ se ka kɛ ladiriya kɔnɔ cogo min na suya kɔlɛw olu bɛ i k'a dɔn Hawa Tafili Ture bolo ka se min ni o bɛ i dakawuli yɛrɛ bolo Makanizi Makanaki ale fana bɛ nin waati na i k'a dɔn radio yanfan difu la walasa k'u fara ɲɔgɔn kan k'a cari u bɛ n yɛrɛ fatɔma ko fɔ Abdramane Kone ale fana bɛ nin waati na nin baara in ye fara ɲɔgɔn kan baaraba ye kumaso kɔnɔ Modibo Sanogo Idrissa Sidibe kɔrɔmuru an b'a f'i ma kori bangɔnikaw ni sigiɲɔgɔnw kori baasi tɛ yen nɔ ba Amini Dakawuli n'o bɛ Adama Kofɔ alhamdulilayi Sanogola duba bɛ yen an bɛ Ala tanu tubarikala o diyara n ye wa an ka foli b'i ye o diyara n ye ka foli kɛ kanubaa jamakulu bɛɛ ye foli minɛ min ye ba Amina den n'a mɔdenw ye ko k'i fo tubarikala ba Fanta ani k'a dɔn a den n'a mɔden ni kulomasamaw ko k'i fo tubarikala Bangɔni Salenbugu bɛɛ ko k'aw fo a diyara n ye Bangɔni yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ko k'aw fo tubarikala commune 1 bɛɛ ko ka foli kɛ kanubaa jamakulu ye o kumana ni sanga in na janjɔ masa y'a fɔ cogo min renouveau ale côté ko kunnafoni baara kɛcogo kura o kɛcogo kura fana i k'a dɔn k'a fɔ kanubaa jamakulu y'o kanu don a bɛ kɛ olu minnu kama n'olu y'a kanu don kaba wasa kɛra wasa ye o kumana a ko kɛra wasa a bɛ ko kɛra a ko bɛ wasa cɛ wasa k'u fo k'u barikada u ka kanuya la ka jabaru masa an kana ɲinɛ a kɔ so fila masa min ye kanu don anw ni olu cɛ ni ka danaya sabata n'u cɛ an ka fara ɲɔgɔn kan ka masaba in tanu k'a barikada ni k'a wale ɲuman dɔn n'an ye so fila masa tanu kɛnɛ min kan rasulu bɛ barikada ye k'a wale ɲuman dɔn nɛɛma ni kisi b'a ye Ala k'o jidi a kan min y'an masaw ye an kɔni olu sara t'anw bolo koyi wa an tɛ se k'u sara yɛrɛ fana minnu balolen b'an bolo sofila masa k'olu balolen to an kɔrɔ o kumana min hali bisa Ala k'olu bolo k'ansiw je an kɔrɔ farigwa fɛn fɛn bɛ yen guwan fara guwan hamina ko guwan farigwa a bɛɛ lajɛlen ka basi Ala ka jiri kɛ lafiyaw la ko i kan'u sɔrɔ min b'u tɔɔrɔ tun a masa minnu bɛ tiɲɛ so olu n'an ka banbaatɔw bɛɛ lajɛlen an ka i ka dɔn dugawu k'u ye hali bi Ala ka badabada dali nɔgɔyaw ye ka lahara sɔnsumaw ye kanubaa jama dan t'u la olu de bɛ i ka dɔn kala kɛ anw na k'u ni ɲankuma ka bɛn n'u sigiyɔrɔ cogoyaw ye faso kɔnɔ faso kɔ kan filɛbaa jama ni lamɛnbaa jama nin bɛɛ de ye bara kelen kɔnɔ kisɛ ye k'u ka bisimila u dun bɛ bisimila kɛnɛ min kan o de ye kunnafoni kɛnɛ ye k'u bɔ kunnasiri kɔnɔ parce que sɛbɛnw fana de bɛ anw bolo kalamu ni daba matarafabaw fana ka fo koyi olu ka n'o bila sɛbɛn de bɛ ta k'a bamayɛlɛma ni Ala ka jɛ kulo ɲɛgɛlɛ jɔko ɲuman Ala k'o nɔgɔya kanubaa jama ye ɲamada ko ɲuman k'o nɔgɔyaw ye k'a lase ko ɲuman nɔgɔya an yɛrɛw ye a tɛ lase suya kɔlɛtigiw ka cɛsiri kɔ ani nɛgɛ sujurutigiw ka cɛsiri kɔ Ala k'o nɔgɔyaw fana bɛɛ k'i bisimila tuma sera
sumani kun ye hakɛ ka dɔ ye o kumana an tɛ taa yɔrɔ jan an b'a kɛra kurula min ye i k'a dɔn annonceur de bɛ n bolo bɔ a nɔfɛ daa dɔn kamara ka i k'a dɔn arabadonya laadala ɲininkali a bɛ yen a t'an bɛ n'an ye SOMAGEP ale kɔnɔ bi tuguni i k'a dɔn a ko maa minnu n'olu bolo bɔlen don k'u bila facture bilali la a k'ale bɛ yɛrɛ ɲininka yala u ka kɛta ye jumɛn ye u jɔda ye jumɛn ye ka sababu kɛ mun ye kɔrɔbɔrɔ ko nin baarakɛdaba min ni ale yɛrɛ kɔni ka baara bɛnnen don jisanuma dili la i k'a dɔn malidenw ma u k'a ma ko société malienne de gestion de l'eau potable n'a a dafara ɲangoron kelen o ye SOMAGEP ye ko tiɲɛ ni ala ka kan a maa ɲɛmaw k'u welelen don dɛ ka kan k'a lajɛ sabu maa minnu n'u kɛn bɛ i k'a dɔn k'u bolo bɔ ni k'olu bila k'u kan ka taa mɔgɔw ka facture ni ka t'u di ko n'i y'a ta k'a jateminɛ ko gɛlɛya bɛ a la degun bɛ a la k'a dɔn ko kelen i b'a ye k'a fɔ facture ninnu i n'a fɔ a fɔra ka caya tuma ni sanga bɛɛ lajɛlen la u tɛ na u na kumana wa n'u nana k'a dɔn k'a fɔ i bɛ sɔrɔ waati min yɛrɛ kan ka kɛ ka u kumana u ka kan ka se ka sara ka bɛn kuma min ma kangari d'an bɛ kuma min na k'a fɔ ko yanni o cɛ a kan ka sara kɔrɔ ko du dɔw yɛrɛ bɛ tɛmɛ ne k'a sɔrɔ o kumana min ye facture yɛrɛ ye a ma se du kɔnɔna na ko yala nin min filɛ nin ye ko n'a tora nin cogo in na cakɛdaba min n'olu kɔni bolobɔlen don ka bila anw ka jamana jiko ani jisanumanko an k'a ma ko SOMAGEP ko yala majɛngɛ ba tɛ nin baara in na wa k'an ka i k'a dɔn k'a fɔ kɔfilɛ kɛ ko nin t'a siɲɛ fɔlɔ ye ale da ka se nin ma dɛ kɔrɔ ko nin wale min filɛ nin ye k'o kumana a wele kun tɛ dɔwɛrɛ ye min bɛ tali kɛ SOMAGEP ma ɲɛmaaya so kɔrɔ u k'a lajɛ k'a sababu kɛ mun ye kɔrɔ ko tɛ digi maa la nka n'a kɛra a tɛ kɛ dabilalen ye o kuma ko kuma dɔw la k'a bɛ se ka na ni funtɛni ye o k'an dun bɛ dunni minɛ ko bi ko SOMAGEP i k'a dɔn a ɲɛmaaya so k'u welelen don wele bɛ jamanadenw fɛ k'a dɔn welelen don an bɛ dunni minɛ ko bi k'a maa ɲɛmaw k'a lajɛ maa minnu bolo bɔlen don k'olu bila k'u kan ka taa facture di o kumana ko facture tɛ se a kumana a kumana baara in kan ka kɛ i k'a dɔn k'a fɔ min kɔnɔna na ko majɛngɛ minnu bɛ a la bi k'a ka kan fɛɛrɛ ni dabali ka tigɛ walasa o majɛngɛ ninnu olu ka bɔ yen nɔ k'a sababu kɛ mun ye k'a bɛ fɔ o kumana ko client olu de sago ka kan ka se ka ɲini ni ka o dɔn o n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko client dun kan ka se ka i k'a dɔn facture sara tuma min n'a kan ka se u ma ni waati tɛmɛna k'a sɔrɔ kumana min ye sɛbɛn yɛrɛ ye o ma se a ma lakodɔn k'a tuma dɔ la k'a gɛlɛya dan tɛ client ka fiɲɛ ye dɛ o k'o to ka fiɲɛ ye wa nin kelen bɛ hali nin t'i ko fana na i y'a fɔ courant facture i y'a fɔ a kelen in b'a la fana i y'a fɔ a bɛ s'i ma don ma a y'a sɔrɔ a sarali waati yɛrɛ tɛmɛnen don ni jisɔngɔ seru kun ko n'i ma jisɔngɔ sara i bɛ gɛn nin tɛ n'i ma jisɔngɔ sara i bɛ gɛn ni tɛ jisɔngɔ n'i ma jisɔngɔ sara i tɛ gɛn nin to i bɛ gɛn o tɛ nin ye dɛ nka jisɔngɔ saba sɛbɛn tɛ s'i ma a kuma la i ka ji bɛ tigɛ. a kɛra baara ye o ye hɛrɛ ye yan. o kumana an jigi b'a la k'a fɔ min ye société malienne de gestion de l'eau potable n'a bɛ SOMAGEP ko fɔ anw hakili b'a la nin y'anw fana da donko 2 fɔ 3 ye nin ko la sɔn ka dɔɔnin bɔ k'a lajɛ a ko ka lajɛ ji ɲama jɔlen na ni ala ka jɛ ye kosɛbɛ. ayiwa Jajo Masa i y'o fɔ cogo min na daseko fɔlɔ tɛ i k'a dɔn nin bataki fana ma ni jɛmunkan min filɛ nin ye ani ni laseli min filɛ kunnafoni min filɛ ni maa wɛrɛ tɛna fɔ k'a nege bɔra sa nka tati mɛnɛ sise ti bɔ ɲɛ ti sɔrɔ a ko la an ka nɛgɛ sira taama sira ni fana tɛ kura ye kelen kɛ wa SOMAFER fana taa ka segin bɛ kɛ o ka ko ka sanga ani waati min ye i k'a dɔn anw ka i k'a dɔn nɛgɛ boli nɛgɛ k'ara ye nɛgɛ tigɛra nɛgɛ ka semaine fɛri baarakɛlaw b'a f'i ɲɛna ko u ka degun an kɔni bɛ k'a fɔ k'a dunu fɔ k'a bala fɔ k'a fiyɛ fili la i k'a dɔn a bɔgɔrɔ dɔn nka tati mɛnɛ sise ti a bɛ ba da dɔn o ta ka segin na min ka di fo ɲɛ ka sɔrɔ a la de n'o tɛ a tɛ dabila o awɔ o tumana min ye k'a dɔn SOMAFER fana ye karamɔgɔ Sidibe ale nana n'a kuma ye bi tuguni karamɔgɔ ka fɔ la a ko directeur général i k'a dɔn Ibrahima Mayiga k'a wulila deliko kɔrɔ la tuguni awɔ bisimila k'a wulila deliko kɔrɔ la o kumana min ye i k'a dɔn cheminot ye nɛgɛsira baarakɛlaw olu kɔni ko bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ u kɔni ka cɛsiri ni wuli ka jɔ ka bon jamana in bɛ se ka sabati cogo min hakaja furancɛ fanga o latɛmɛ ko ɲuman bɛ se ka kɛ cogo min k'o kɛra n'u ka danaya
dali ye i k'a dɔn furancɛ fanga mara kɛbaaw kan i n'a fɔ colonel Asimi Goita ni Choguel ko kala Mayiga ko o danaya ko a ka d'u ye i k'a dɔn kɔfilɛgakuw fana na sa ka sabu kɛ mun ye u ka ko k'i k'a dɔn k'a fɔ ko gɛlɛn don olu bilalen d'u yɛrɛ ma ɲina kɛ m'u kɔ nka waatinin dɔ la dɔ y'i kɔfilɛw la o kɛra i k'a dɔn ninnu ka fanga marabaa kura ninnu nalen ko kɔfilɛli kɛr'u la dɔɔnin an k'u ka lahala bɛ cogo min na hali bi a b'a dakɔrɔ la min ye i k'a dɔn maa ɲɛmaa min b'a a ɲɛmaaya so la ko ni kow daminɛna ka ban ale bɛ i k'a dɔn kunfilanin kɛliw de daminɛ Jangawalaki a b'o daminɛ fɛn min ye nin maa kofɔlen Ibrahim Mayiga a dɔ la ko a wulila deliko la tuguni ka sabu kɛ mun ye ale ti hami Seminɛw ka i k'a dɔn nafoloko la olu ka jurujugu min bɛ cakɛda in na a ti hami o la u bɛ lahala min na a ti hami o la nka ni kow i mankutuw cayara a bɛ wuli i kɔrɔ ka ko dɔ boloda ni ka fuguri kɛ maaw ɲɛna k'a wulila deliko la tuguni ko misali tɛ nin y'an kɔrɔ wa ko min ye i k'a dɔn directeur général Sopafer Ibrahim Mayiga k'a wulila k'i kɛ nɛgɛsiraw dilali ka kuma cayalen o kumana mankutu bonyanen sa a wulila k'i kɛ nɛgɛsiraw dilani fana ka tuguni o kumana ko a b'o la dɛ o m'a bali mobili kura san na o m'a bali ka kura san ka d'a ka dangan ma karamɔgɔ Sidibe ka fɔ la a ko min ye Ibrahim Mayiga ye a dɔ la ko ale kɔni tɛ hami Seminɛw ka taabolo la ko a wulila deliko la ko kɔrɔ ye di ko min ye février kalo tile 7 tɛmɛnen ye ko an bɛɛ ɲɛ b'a la kɛn bɛ ka maaw bɔ ka bila arajo siraw kan n'o ye nɛgɛsiraw ye olu y'o dilanniw daminɛ o y'a sɔrɔ kalo joli kɛra mankan ci la ayiwa sa joli Seminɛw sigi bɛ i k'a dɔn Alamakɔnɔ sigi la ayiwa ko min ye i k'a dɔn Bamakɔ ni Kitari Kayi cɛ ye a kɛn bɛ ka baarakɛlaw bɔ ka bila o kan sisan ko ka fuguri kɛ maaw ɲɛ la dɔrɔn sabu ni kuma cayara ale da la a bɛ bɔ ni fɛɛrɛ dɔ ye yaasa ka maaw ɲɛ ko ka yɛlɛ sanfɛ ko Seminɛw ko k'u bɛ hakililajigin kɛ k'olu ka kalo joli sara dasilen bɛ ɲɛma sɔrɔ o la jurujugu min bɛ o ma sara mun nana ni arajo dilan ye terrain yɛrɛ tɛ jamana min bolo terrain ti boli jamana min na o arajo dilan kun ye jumɛn ye ayiwa ko min ye i k'a dɔn directeur général Mayiga a dɔ la ko a bɛ ka barabɔ maaw la de wa ko ni kun ye ka fɛn jumɛn de dogo a ka i k'a dɔn tiɲɛni min n'a y'o kɛ a k'a fɛ k'o de dogo ni nin ye sabu a kuma fɔra k'a sɛbɛkɔrɔ fɔ o kumana ko walama ko sɔrɔ sira kura ye nin y'a bolo tuguni de k'a mana wuli nin bɛɛ kun ye ka dɔ sɔrɔ ka bila a jufa la ye wa ko Seminɛw bi ka sa i k'a dɔn dɔgɔdɔgɔnin saya la olu ka juru min bɛ u halala o dɛsɛlen don ka sara mun nana ni arajo dilan ye o kumana ko fɛn min ye mobili kura 2 ye o kuma fɔra ya i k'a dɔn taama mɛnɛ si ma bɔ a yɛrɛ kelen dangan kelen ayiwa u ko ma i k'a dɔn o sɔngɔ ma don arajo la dɛ ayi o kɔni a y'o kanu n'a yɛrɛ ye o kumana ko fɛn min ye i k'a dɔn yuruguyurugu ale kuma bi fɔ yaasa fura ka sɔrɔ a la ko fura tɛ ka sɔrɔ ni maa kofɔlen in t'a la koyi n'o ye directeur général Ibrahim Mayiga ye ko maa b'i yɛrɛ ɲininka ko i k'a dɔn k'a fɔ terrain yɛrɛ tɛ ka boli jamana min kɔnɔ ayiwa terrain sira i k'a dɔn o dilanni ni a babiliw n'o ye pont ye olu dilanni kun ye jumɛn ye k'an ka hakilila kunun kɛ ko waati dɔ kɛra ko mankan cayara ni maa kofɔlen in da la k'a ye nin show ɲɔgɔnna de kɛ a wulila ka show jumɛn na k'a ye i k'a dɔn maarinjiw ta ani i k'a dɔn k'a fɔ yelegulaw ta ka t'o kɛ ka gaaraw k'olu masusa ko k'olu pɛntiri k'a sɔrɔ terrain tɛ a jamana bolo nɛgɛsira tɛ yen baarakɛla yɛrɛ tɛ yen nin waati na ko o miliyɔn sigiyɔrɔma joli taara k'o ci wara k'u la o kɛra ni i k'a dɔn nɛgɛsira gaariw pɛntirili ye ko kumaw cayara o kɔfɛ fɛn min ye i k'a dɔn nin waati in ye k'a wulilen don tuguni a deliko kɔrɔ la kuma cayalen a ye i k'a dɔn maa dɔw bɔ ka bila arajo siraw kan o kɔni kɛlen don mankutu y'a bolo tile 2 in na ayiwa ko fɛn min ye i k'a dɔn o min filɛ nin ye ko yann'o ka kɛ musaka min bɛna don o la k'o tɛ dɔ bɔ i k'a dɔn Seminɛw ka juru la wa o tɛ dɔ bɔ u ka ɲani n'u ka i k'a dɔn degun na wa ayiwa ko fɛn min ye i k'a dɔn hakililakunu ye ko k'o kɛ ka ɲɛsin nin maa kofɔlen in ma 2021 san o k'a dɔn juin kalo tile 28 k'a ye laseli dɔw kɛ k'a fɔ ko min ye baara kolo girinbaw ye k'olu bɛna daminɛ ka b'o waati fɔ bi o daminɛden de ye bi ye ayiwa ko nɛgɛsiraw k'o baaraw bɛna daminɛ Bamakɔ ni Kayi ni ɲɔgɔn cɛ ka bi juin kalo tile 28 2021 san ko o kuma min bolo dara o baaraw de bɛ bolo sen o kumana ko min ko y'a wulila a deliko la o Buru baba wulila deliko la jayo sa ko kumana ko i k'a dɔn teliya kɔnɔ k'a ko min ye taama sira bɛna nɔgɔya joona k'a na cɛsiri bɛɛ lajɛlen kɛ Bamakɔ ani Diboli min ye i k'a dɔn feerefɛnw ye olu bɛ se ka i k'a dɔn folokofalaka kɛ o sira la cogo min na ayiwa ko o kuma fana fɔra o ma bɔ a sira fɛ ayiwa ko ka don i k'a dɔn k'a fɔ nin ko bɛɛ lajɛlen taabolo kɔnɔ fɛɛrɛ bolodalen minnu kɛra joona ko yaasa i k'a dɔn sira in ka taama ka daminɛ feerefɛnw
ka sira minɛ ka bɔ Bamakɔ ya ka taa fɔ Diboli o ye ndo akɛ sigiyɔrɔ ye Alu Buyaki Kamara a sigiyɔrɔ bɛɛ bɛ Diboli ma ya très bien Alu b'a ka wayasi k'a la o ko Mali gouvernement k'a dɔn k'olu ye nin fɔ ministres ka jɛrɛ dɔ senfɛ conseil des ministres min kɛra octobre kalo o tile 2019 sanna k'a kun kan k'a sɔrɔ baara caman kɛra ka kɔ biɲɛ min ye jiwoyo siraw ye ko fosew olu tun kan ka labɔ ni k'olu labɛn kosɛbɛ ka i k'a dɔn ka u bɛɛ lajɛlen maamu ka ɲa ka i k'a dɔn terrain sira baara yɔrɔ yɛrɛ k'o baarakɛminɛnw k'olu sabati ka arayiw minnu tiɲɛnen don k'olu da traverse minnu tiɲɛnen k'olu bɛɛ lajɛlen dilan ani babili min bɛ tu kɔtɔ Mahina ani k'a dɔn Galugo k'olu fana labɛn k'o bɛɛ kun kan ka kɛ ka kɔn bidon in ye ko nka ko i k'a dɔn foyi kuma kɛ foyi ye kuma cayalen directeur général ka wulila tuguni k'a k'o dabɔ o kumana kwa Sopafer ma ɲɛma k'a y'a ka farikolo ɲɛnajɛ daminɛ nin kɔ fɛn min ye k'a dɔn ka i biri maaw kan ka fuguri k'u ɲɛ la ka sɔrɔ ka tɛmɛ n'a ka nbɛndiya ye ani dugubajiya k'a b'o dabolo kelen de la nin ye cheminot kɔni b'u ka saya la dɔdɔgɔnin saya u b'u ka ɲani na ɲaniba goro o kumana min ye ɲɛtereke ye o kɛra cheminot ta ye ko waatinin dɔ de la u ɲɛji cɛra koyi Sogɛl Kokala Mayiga ale nalen fangabulon ɲɛmayaso la k'ale y'i kɔfilɛ o la ni ka tɔrɔmuɲɔni d'u ma o waatinin kɛra fiɲɛbɔ da y'u bolo nka i k'a dɔn fo ka se bi ma u ka juru kɔni dasilen b'u ka cakɛda maa ɲɛmaa la a tɛ hami o la ko nin cakɛda in ko nin yɛrɛ tigilama taara k'a bugubugu ka jigin ye de ka taa bila ye a dɔn ko t'a la o kɛra fangakɔrɔ maralew ka taabolo ye k'a ta waati la fɔ bisa ale kɔni ɲɛna ko nin ye k'a dɔn tiɲɛ sɔrɔlen ye ale sera a ka damanda la san o san 350 bɛ di ko k'a don nin kow la o ye san musaka ye k'o bɛ taa min juru ti sara baara ti kɛ nɛgɛ terrain t'an bolo ko directeur général kɔni bɛ i k'a dɔn yɛrɛsagokɛ la ninnu bɛ ɲanimagoro ni misimisi ani k'a dɔn jɔyɔrɔ la budget bɛ di ko directeur général Sopafer tɔgɔ la a dɔ la ko taa ka segin bɛ ka kɛ kuma in ka sanga ani waati ko nɔ tɛ ko nin gwɛlɛ bɛ cakɛda min da la a sera o ɲɛmaa ka mobili kura san fo ka kura san ka d'a ka danga ma ko n'o bɛɛ bɛ ka kɛ araye ni babili dilan min daminɛnen filɛ nin ye n'a daminɛ février kalo tile 7 tɛmɛnen k'an ka sigi n'a ye k'a fɔ ko fuguru de bɛ ka kɛ maaw ɲɛ la ko an b'a lakale ɲɔgɔn ye o kumana ko min y'a ko ye k'a ka to sen na dɛ wa a ka to sen na cheminot ka juru fana ka sara a sen fɛ ko ninnu kɛlen don i n'a fɔ u ma deli ka mago ɲɛ jamana ye maa minnu y'u ni di k'u joli di k'u kolo n'u fasa di jamana ma k'olu minɛ i n'a fɔ gansan wɛrɛw a ka kɛlen don degun ye cheminot bolo b'u ka hakɛ de don wa u dɛsɛlen ka bila u ka hakɛ kɔnɔ directeur général ni kuma cayara tuma o tuma ale bɛ wuli a delikow la a bɛ ko dɔ daminɛ ka maaw ɲɛ ko ka yɛlɛ sanfɛ k'o baara de bolodalen ye nin ye ko jigi dalen don Asimi Goita n'a ka gouvernement kan n'o ye Sogɛl Kokala Mayiga ye k'u ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ ayiwa ko ministre de transport min fana bɛ yen k'o fana bɛ wele ayiwa u bɛɛ ka wuli k'u cɛsiri o kumana ko u bɛ wele bila ninnu ma ka da mun kan tuguni ko fɛn min daminɛnen filɛ ko fuguri bɛ ka kɛ maaw ɲɛ la ko n'o tɛ ko baara min kan ka kɛ o ma kɛ dɛ ko wele in bɛ ɲɛsin Asimi Goita a n'a ka gouvernement ma k'u k'a lajɛ k'u kɔfilɛ cheminot la karamɔgɔ Sidibe a ka nɔbila in an y'a bɔ Sodede Bamakɔ kɔnɔ u ka bidon bɔli don taa ni ka segin caman kɛra nin kan fɔli sen kelen dɔn sen kelen a tɛ fɛ kɔni a ma nɔgɔn dɛ ala kɛ n'a fana fɛn yɔrɔ ayiwa ni bolo bɛ waaja bolo yan'a ɲɛ ka sɔrɔ a ko ma nɔgɔn nɔgɔman tɛ dɛ kɔrɔmɔrɔ i k'a dɔn k'a fɔ nouvelle horizon an bɛ taa ale nɔfɛ mɛnɛmɛnɛ a tɛ i k'a dɔn jala siri nka a bɛ jala foni dɛ i k'a dɔn ko kow la dɔgɔya tɛ wa dugukoloko kuma kɔrɔmɔrɔ k'a ti dɔgɔya dɛ nin ko in fana an bɛ taa ka segin a kan affaire logement sociaux est-ce que kula dɔgɔyama tɛ dɛ ko an kɛlen bɛ ka dugukolo jɛmunkan sigi yan Bakari Asi Jalo b'a kɛ dugukolo ko jamana ye dugukolo ko a kuma tɛ ban fɔ la an bɛ dɔ de fɔ ka dɔ to a kɔnɔ i n'a fɔ an y'a fɔ cogo min mɛnɛmɛnɛ a tɛ i k'a dɔn jala siri nka a bɛ jala foni fo ka jago don a la wa i k'a dɔn k'a fɔ ko la dɔgɔya tɛ a ko ni marabaw ko n'u ma kumana wuli ka jɔ k'u ɲɛsin nin ko in ma kɔrɔbɔrɔ ko nin ko in k'a bɛ ka taa danga min na a bɛ taa lawolo i k'a dɔn k'a fɔ muruti de ma wa maa bɛ yɛrɛ ɲininka nka min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ fasiri kɔnɔna min n'an bɛ donni minɛ ko bi minisiri min ni ale ɲɛsinnen don nin baara ninnu ma u k'a ma k'i k'a dɔn k'a fɔ Birahima Kemina k'ale jɔn bɛ i k'a dɔn k'a fɔ Jembefɔla jɔyɔrɔ la kabini ni ko in daminɛ fo ka se bi ma o tuma majɛgɛ minnu olu tun bɛ a la kɔrɔbɔrɔ n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko min bɛ tali kɛ a ko kɔnɔna k'a samana ka se nin danga ma k'an bɛ donni minɛ ko bi min bɛ tali kɛ nin minisiri so o la olu ka wulikajɔ tɛ dɔwɛrɛ ye o tuma ko a ko i k'a dɔn minisiri yɛrɛ a y'a ta a bolo la dabolola tɛ dɔwɛrɛ ye o ye ko min n'a ɲinina jamanadenw fɛ jɛya ka kɛ a la ko min n'a ɲinina i k'a dɔn
dɔn k'a fɔ Mali kura fɛ o de ye k'a dɔn k'a fɔ nambara ni o kuma na kɛrɛfɛ maa ko olu ka nɔgɔya olu sen ka bɔ i k'a dɔn k'a fɔ maaya taabolo la i k'a dɔn k'an bɛ donni minɛ ko bi min ye i k'a dɔn k'a fɔ ministre Birahima Kamina ani k'a dɔn maa minnu ni olu farala ɲɔgɔn kan ni k'u ka hakɛw k'o ɲini o de ye kulu ye kulu minnu kama ko collectif des demandeurs des logements sociaux du Mali ni a bɛ sa ACDESMB ni ka o kofɔ ani lafasatɔ min n'o bɛ OMH kɔnɔ n'o ye comité syndical de l'office malien de l'habitat o kuma ko ani olu kɔni ye i k'a dɔn k'a fɔ hakili falen falen kɛ ko in tɛ munumunu dɛ waati taa yɔrɔ jan i k'a dɔn k'a fɔ ko i ka a bɔ ɲɔgɔn na ka nɔgɔ maa minnu n'olu ye i k'a dɔn gafew k'olu labɛn k'a ɲini i k'a dɔn i n'a fɔ jamana y'a laɲini cogo min kɔrɔbɔrɔ k'olu ka fara ɲɔgɔn kan olu ka i k'a dɔn k'a fɔ nin ko in ka fɛsɛfɛsɛ joona maa o maa bɛ yen sanko ko in gɛlɛya bɛ danga min na o de ye dépôt de com ye dépôt de com ko maa minnu n'olu bɛ yen ko ni récépissé bɛ u bolo u ka taa ni a récépissé o tuma na ni récépissé tɛ maa minnu bolo kɔrɔbɔrɔ k'a ka dɔn k'a fɔ sɔrɔcogo o sɔrɔcogo bɛ a la o bɛ namara ko fɔ o bɛ dibidibi ko fɔ o tuma k'an bɛ donni minɛ ko bi ministre Birahima Kamina a n'a ka i k'a dɔn k'a fɔ maa minnu n'olu y'a ka cabinet baarakɛlaw ye u kɛlen don ka wulikajɔ k'a kɛ k'a fɔ ni n'a fɔ laɲini kɛra i k'a dɔn jamana marabaaw fɛ cogo min fɛɛrɛw ni dabaliw ka tigɛ teliyala nin ko in ka kɛ ko lajɛlen ye nin ko in maa minnu n'olu y'a ɲini i k'a dɔn k'a fɔ hakɛ kɔnɔ minnu bɛ u yɛrɛ ye i k'a dɔn k'a fɔ a minɛ kɔnɔ minnu n'olu y'u ka nafolo don nin ko in na ka jamana ye laɲini o laɲini kɛ olu bɛɛ lajɛlen ka faralen kɔ ɲɔgɔn kan kɔrɔbɔrɔ kuma olu ka na to u ka hakɛw o kɔnɔna na nka i k'a dɔn gɛlɛya bɛ minnu na walima siga bɛ minnu ta la maa minnu n'olu kɔni tɔgɔ bɛ i n'a fɔ dépôt min u k'a ma ko dépôt de com maa minnu bɛ u yɛrɛ ye o kɔnɔ o ko ni min dalen b'a la k'a fɔ i ka récépissé bi i bolo récépissé jɛlen don nka k'i ka don ko sɔsɔli tɛ a la i da ye k'i ka récépissé ni ka o bɔ k'o yira o tuma na ni i k'a dɔn k'a fɔ o bɔra k'o yira kɔrɔbɔrɔ o tuma na i b'i k'a dɔn k'a fɔ bila i ka hakɛ minɛ kɔnɔ nka minnu bɛ yen n'a kɛra i k'a dɔn k'a fɔ sɔɔri walima ni olu ye donda wɛrɛw sɔrɔ walima olu ye fɛɛrɛ wɛrɛw sɔrɔ kɔrɔbɔrɔ ko n'o olu b'u yɛrɛ y'o minɛ kɔnɔ o de na kɛ i k'a dɔn k'a fɔ gɛlɛya ye nka min ka fɔ ka bɔ a la o de ye k'a fɔ ko annulation ko kuma min bɛ yen kɔrɔbɔrɔ o tuma na maa minnu n'olu fana ye i k'a dɔn k'u ka sɛbɛnw don kabi san 2000 ani k'a dɔn 15 ka na bila fɔ bi la olu ko olu t'a fɛ k'o kɔrɔfɔ yɛrɛ mɛn u da wa a bɛ maa sigiyɔrɔma ba caman bɔ minnu bɛ u yɛrɛ y'o minɛ kɔnɔ k'a fɔ k'an bɛ donni minɛ ko bi u ko les vrais bénéficiaires olu minnu dalen b'a la k'a fɔ namara tɛ u ta la olu minnu dalen b'a la k'a fɔ jamana ye fɛn o fɛn ɲini olu y'u yɛrɛ y'o minɛ kɔnɔ ka laban k'u i k'a dɔn k'a fɔ u tɔgɔ ye bi ta la n'o ko kuma na o gɛlɛya kuma kɛra bi ye olu ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye n'a sɔrɔ minnu donna a la minnu donna ka don a la walima minnu n'olu kɔni k'a dɔn k'a fɔ tɔgɔ donna a la u tɛ dɔ kalama a la kɔrɔbɔrɔ k'o ti bɛn o kuma na nin wale min filɛ i k'a dɔn ko minisiri k'a ka kan ka se ka dɛmɛ bi a ka wulikajɔ la a kan ka se ka dɛmɛ bi a ka i k'a dɔn k'a fɔ jɛya la sabu k'a y'a jɛya k'a b'a daminɛ i k'a dɔn sira tun bɛ ka kɛ mun ye k'a ma a bɛ ɲini ka kɛ o ye o kuma na k'a fɔ ko an bɛna to Malikɔrɔ dabolo la Malikɔrɔ bɛ ɲini ka kɛ Mali kura bɛ ɲini an bɛ to Malikɔrɔ dabolo la o tɛ kɛ yan o mana n'a ma ɲɛ kura kɔ a kura baara de bɛ kɛ miɲɛ kura bɔ tɛ taa wɔyɔ kɔ dɛ wa ko enquête min n'o ye sɛgɛsɛgɛli min bɛ sen na k'o kumana ko affaire de logements sociaux kɔrɔbɔrɔ ko sigi kɛlen don ka nin ko in makɔnɔ maa minnu fana bɛ yen n'olu ye i k'a dɔn k'a fɔ a ɲini n'u ka hakilina n'u ka i k'a dɔn k'a fɔ hakɛ n'u ka nafolo ani sɛbɛn minnu n'olu ɲinina jamana marabaaw fɛ n'olu y'o bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan kɔrɔbɔrɔ k'olu ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ o kumana gɛlɛya minnu bɛ a la nɔgɔ minnu b'a la u k'o sani ka bɔ a la k'a jɛya ni ka u bila u ka hakɛ kɔnɔ olu ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ yanni sunkalo nata cɛ u ka t'u ka i k'a dɔn k'a fɔ suntigɛw kɛ u ka duw kɔnɔna na sabu o so ninnu ma d'u ma i k'a dɔn Ala ma di la wa so ninnu olu b'a sara u b'a ye u yɛrɛ ye i k'a dɔn k'a fɔ jamanadenya minɛ kɔnɔ n'a fɔra ko o kumana ko dɔw bɛ yen nɔ olu ka se ka na don nin ko in kɔnɔ olu b'a fɛ walasa nin ko in ka kɛ ko dabilalen kɔrɔ k'u tɛ ɲɔgɔn ye o minɛ fila dɛ o kumana k'an bɛ donni minɛ ko bi minisiri Birahima Kamina ani a ka wulikajɔ n'a ka cabinet k'u kɔni ye i k'a dɔn k'a fɔ jɛya ni layidu k'o di marabaaw ma a ko tɛ kɛ i k'a dɔn k'a fɔ ko mɛnɛ ye maa minnu n'olu bɛ yen ko n'u b'u yɛrɛ ye dépôt de com kɔnɔ ni récépissé bɛ u bolo u ka na ni récépissé ni récépissé fana t'u bolo u k'a dɔn k'a fɔ o kumana olu n'a sɔrɔli u bɛ gɛlɛya walima a man kan sabu a bɛ sɔrɔ ni i k'a dɔn k'a fɔ dalilu minnu ye olu dɔ daliluba ye k'a dɔn k'a fɔ récépissé ko ye k'an bɛ donni minɛ ko bi o kumana ko la dɔgɔya tɛ k'an jigi b'a la k'a fɔ ko min bɛ tali kɛ ni logement sociaux ko jamana marabaaw
baw na i k'a dɔn kala don ɲin na walima k'a kɛ ko la senateli ye Baba Dambele ka bɔ i k'a dɔn Nouvelle Horizon kɔnɔ ale ka fatiri don Kɔrɔmuru ɲɛ bɛ sɔrɔ a la n'a ma ɲɛ k'a sera nin yɔrɔ ma a n'a k'a dɔn bu ni kolo na bɔ ɲɔgɔn na ka kungu ni ɲɛɲɛw bɔ ɲɔgɔn na n'o tɛ nin ɲɔgɔnna caman kɛra a kuma cayara fɛn bɛɛ fɔra foyi ma sigi foyi kan foyi ma kɛ foyi ye n'i ye nin jatew bɛɛ ye tamasiyɛn ɲumanw don nka a ka k'a kɛko fana na n'olu Analo, no yarditeo. Analo. Anda gede. Indicateur di renouveau. Balesta. Indicateur di renouveau ta BST. Ale fasirike akoko Mali bise ka ta ikado damakashi sebe do yoro jumena. Yasa ka seba ya soro ikado imoa ni CDAO ka. Aiwa ko Mali kamse ga njigida jonga kiriko na sala. Tomi sigira nyingali tu. BST ka fola. Akoko minyi ikado Mali ikado ko ukele ka faranyonga kuluke. Min bella fasali kelaw ko fono avocat yi o avocat kulumunu farala nyonga u yedama kasi sebe glango nyumange ninga ta do ka beni février kalo kleta ane duruye ba flani mugani fla saina kata do union économique et monétaire ouest africain koka o dama kasi sebe antara do ikado kiriblo ulu konala aywa fe minyi ikado mamunu mbi nolu kele do kadu suma kasa takaningo insegere olu farala ikado dama kasi boka kaningo ka sabati fe minyi ikado ngilimi taledo ka on segere nu tara faranyonga uga grenade un tara faranyonga janvier kalo kile konondo ka bafla ni mugani flasa grenade unga gremba kumegana ayo baba la ko akara ayo utara nyon soro na grenyama aleka ikado bloko re utara ni nyangili anini geleo de taka on segere fe minye ikado ko minye gouvernement munumba anga klife jamana kono ya uyeni ndabo ni ngama ka nyeshi malima anga utado ka fuko ko don garamo ani doni karamo be on veya aiwa malide famba ga fola ko minye aunga mabado e doni karamo bado kiriko nasrala sigata ma minga ikado ladriala ani sigata ka bara donina no yikado Daniel Tsuge magistrat de doko de classe exceptionnelle nazaraka ajaya koroi ko mona bamananga refana jaya koroi minye ikado ko maklenedu ale ikado abe manyema ya solabi no imwa ikado o manyema ya soye kritigilamo ulu bara tabulo hukumu kono abe Burkina Faso abalma munumbe ulu kerefe bara lay namanya ko imwa ire jabala sigiro benedo yema okuna minye kado kafo ko mauko kale ire yeli ajamakulu la ko yebulo madayoro babu ko sabu ko danaya baka wa dongo fana ba Allah okuna anye kiri daile ka nyeshi imwama o kiri min daile la ka nyeshi imwama uyayi kafo ko ambisiga ni ko inge ka singa sa dana ka sabu ke imwa ire kado akono nyana sebe akokono kokono nanya na boli sebe mimbe no ye taxi ko imwa ire dangare ola kamse ku nomine ka da oka wa mwenye ndoni karamo ye uyo de fie ye utinaka do woni fete pluku ok mana minye ka do ko damakasi e ka do avoka woro ulur bela jile ye ikado hakli fere netigila mawo janjo masa ulu de farala nyonga kani sebe labe ka mamuganya ok mana ka jira ka foko minye lanyini ku boke kata ikado imwama uye nyangili mintaga Mali segere kumana kuye sharia soso uka nomine aiwa fe mi ka do sharia soso ko beba do ka fu abike sababu ye jamana mi atara ko segere agele ya bo soro ngali tigi jon jamana munu nyake ku fana te bona ko la kuyi haka ja ani uka jamana te munu be Mali la ya ka be bolu fana ka okumana ko de okumun kono ko minye ka do hakilla kununga ke kwa be iraka fo BCAO o reka sebe ngona la no statut aba jira ka fo ko o jamana nunu kelengele na shitise ka na fuluko ani soroko nyangilita ka ubonyongo jamana wore segere o makara bagama ya uma bingana ka aba nyina ka ndabala no bingani na jagwela galonga jebe nyebe tiena na statina règlement ko katibe kalaba ka uke aunga aiwa aya bachide okumana kwatibe ikado kafo uluko ko ikado nyangilita ka ukado ajabana atonde do segere kafo ku be nyangilita ko segere na fuluko nasira anata bulula kwa jaledo uka sharia kisa mimbe ko article 4 asebede do kono ka preparative ko bank central ka letise ka fara jamanaka aseka fara jamana denga aseka
fara hakilina damadɔni kan ka i k'a dɔn a ka tɔnden jamana wɛrɛ k'o kɛlɛ k'a sabu kɛ ni maa wɛrɛw ka laɲini ye walama jamana dɔ ka laɲini walama maaninkun kelen o ka laɲini ye o kumana ko min ye i k'a dɔn gouvernement minnu bɛ i k'a dɔn nin IMOA in kɔnɔna la k'olu yɛrɛ ye sariya sɔsɔ IMOA yɛrɛ ye sariya sɔsɔ ko sabu ko tɔn ka sariya taabolo t'a ko fɔ wa a ma o yamaruya di u si ma u k'o baara kɛ ko nin ye bolomadayɔrɔ belebele ye jango dɔnni karamɔgɔ minnu ye nin ko labɛn u y'a labɛn n'u dɔnko ye k'a labɛn n'u ka faamuyali ye o kumana ko min ye i k'a dɔn IMOA ye u ye nin ko min ta k'anw sɛgɛrɛ ko sigiɲɔgɔn jamana minnu yɛrɛ y'a kɛ olu sɛbɛkɔrɔ yugubalen dɔ bi ka tɛmɛ anw kan Senegali bɛ ten Kɔnɔwari bɛ ten k'a dadigilen don olu la bi ka tɛmɛ Mali kan sabu Mali yɛrɛ de ye olu ka client kɛrɛnkɛrɛnnen ye min bɛ sɔrɔ la don u ka jamanaw kɔnɔna la wa k'u ye miliyari caman CFA wali miliyari caman de o de u bɔnɛn'o de la min ye embargo ninnu n'a kow daminɛ ni bi cɛ ɲangili yɛrɛ daminɛ ni bi cɛ olu bɔnɛna miliyari caman na ka tɛmɛ Mali yɛrɛ kan o kumana ko maa kelen ko tɛ nka min y'anw ka dɔnni karamɔgɔ ninnu n'o ye avocat ye u ye i k'a dɔn damakasi sɛbɛn labɛn u maa wɔɔrɔ k'a mamu ka ɲa ka taa damakasi sɛbɛn don IMOA kɔ kan o kumana ko textiw b'a yamaruya an k'o kɛ ko nin ye bolomadayɔrɔba ye Mali bolo yaasa gɛlɛya minnu b'an kan an k'a furan ka bɔ yen BSC ale ka nɔbila sɛbɛn an y'a bɔ n'i ka terrain renouveau kɔnɔ u ka bidon an jigi b'a la i k'a dɔn jamana in bɛ kuma bɔ hɛrɛ kɔnɔ ni Ala ka jɛ ka laban ka wasaba sɔrɔ a la i n'a fɔ y'a fɔ cogo min na an karamɔgɔ Daniel Tusuge o ye i k'a dɔn kiritigɛba ye min lakodɔnna kosɛbɛ anw ka jamana kɔnɔna na o kumana n'a sɔrɔ gɛrɛnadenw ka gɛrɛ sigira i k'a dɔn Gana o k'u ka ciden kɛrɛnkɛrɛnnen gɛrɛnadenw ka ciden kɛrɛnkɛrɛnnen ale fana bɛna bisimila Bamakɔ n'Ala ye alamisa nata jira an na good luck Jonathan an bɛ taa jɔ a la ka sɔrɔ ka na ne m'a fɛ n ka muso dɔw ma yan o laban bɛ sigi yan walahi Ala ni Mali ka d'a ye a tɔ in bɛɛ tɛ cɛ kuma fɔ ye dɛ a sɔmina min na on sɔmi bonne chance na bonne chance à nous tous awɔ an bɛ taa sugu la ka sɔrɔ ka na ciden fana ka nali ne k'an da don o la o fana ka kɛ Toro i k'a dɔn an bɔra sugu la ko CRS bɛ fan bɛɛ fɛ o tɛ yan ye dɛ CRS o t'u baara ye yan k'o bɛ fan bɛɛ k'a balimamusonin k'a bolo fɛnw mara ye wala a Sibo ale de ko k'olu ye kabɛ a ma bɛn dɛ a ma nɔgɔya dɛ non Sibo ye cɛ ye dɛ Sibo ye cɛ ye dɛ a ma nɔgɔya dɛ mais wolo yɛrɛ la Sibo bɛ se k'ale sɔrɔ walayi bange yɛrɛ cogoya la hakɛ siga t'a la Sibo b'a sɔrɔ den ye dɛ an taara ka na an ye i k'a dɔn k'a fɔ jamana jɔ caman don ɲɔgɔn na kosɛbɛ an y'a ye k'a fɔ wulikajɔ ani lajɛli ni lamɛnli olu fana barika ka bon kosɛbɛ sugu kɔnɔna na o kumana i k'a dɔn kɛrɛnkɛrɛnna Kayikaw fɛ yen nɔ Kayi gouverneur général Musa Sumare ale n'a ka maradenw bɛɛ lajɛlen u bɔ i k'a dɔn u ɲɛma da jɛmukan in na o cogoya kelen na Kulikoro gouverneur i k'a dɔn Lamini Kapori Sanogo i k'a dɔn an b'a n'a ka maradenw bɛɛ fo Yola gouverneur n'o ye Abdallah Faskoyi an b'a fana fo ani général de brigade i k'a dɔn Kiba Sankare ni gouverneur la ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ jɛmu in lajɛ ni k'a lamɛn an'u ka maradenw bɛɛ lajɛlen général à la retraite Anatole Sangare a fana bɛ jɛmu in lamɛn a tɛ k'a kɔ fiyewu o kumana ni kɔrɔ Kebe n'o ye Sori Sidibe Kebe jɛmukan in ka d'u ye hali tubarikala ko ciden bɛ na i k'a dɔn min ni o ye fasidi sɛbɛn informateur kuma bɛ a kan a ko min ye i k'a dɔn good luck Jonathan ko a makɔnɔnen don Bamakɔ sini alamisa i k'a dɔn min ni a bɛ tali kɛ taama in na k'a sigikun nakun tɛ dɔwɛrɛ ye ko jigiya b'a la k'a fɔ waati kɛrɛnkɛrɛnnen n'o gafe bɛ di a ma u k'a ma ko chronogramme acceptable min bɛ anw ka furancɛ fanga n k'a fɔ caman furancɛ fanga ne ka o kuntala i k'a dɔn k'a fɔ k'o ko fɔ Jack ka fasiri don a ko Nigéria jamana ɲɛmaakɔrɔ good luck Jonathan kɔrɔbɔrɔ ko sigikɛ bɛ k'a makɔnɔ Bamakɔ Mali faaba la kɛrɛnkɛrɛnnen na min ye furancɛ fanga maa ɲɛmaw o ko olu kɔnɔna a bisimila bisimilali i k'a dɔn k'a bɛ bila minɛ min kɔnɔna na o de ye k'a fɔ i n'a fɔ i bɔra k'a fɔ cogo min CEDEAO n'o ye o kumana farafinna tilefɛ tɔn i k'a dɔn olu ka gɛrɛn sigilen kɔ n'olu kɛlen don ka ɲangiba ta ka ɲɛsin anw ma u k'a ma ko embargo ka daminɛ o waati fɔ bi i k'a dɔn gɛlɛyaw kɔni bɛ yen nɔ u n'a ta bɛɛ lajɛlen gɛlɛya ma kɛ sababu ye kuma ɲɔgɔnya u ka jɔ parce que i b'a ye kanto k'a fɔ ntɛnɛn tɛmɛnen i k'a dɔn communauté économique des états de l'Afrique de l'Ouest n'a bɛ CEDEAO ko fɔ olu ye bataki dɔ ne ka o sɛbɛn bataki in kɔnɔ kunkanko kibaruya la ko i k'a dɔn ko min ye good luck Jonathan ale min ni i k'a dɔn a bolo bɔlen don ka bila kɛrɛnkɛrɛnnen na i k'a dɔn CEDEAO jamanamaw fɛ walasa a ka taa ni ka segin k'o kɛ ni k'i da don anw ka jamana ni i k'a dɔn CEDEAO ni ɲɔgɔn cɛ
Fadriba yi kanto k'a fɔ min ye taaniga segi karamɔgɔ ye Goodluck Jonathan ale do sini alamusa k'a bɛna bisimila anw ka jamana marabaw fɛ k'a ka taama kun bɛ bila min kan o de ye k'a fɔ bayɛlɛmaw laɲini minnu n'olu bɛ yen anw ka jamana kankanko kibaruya a b'o kofɔ ani CEDEAO ni ɲɔgɔn cɛ walasa min ye gɛlɛya minnu bɛ yen fura bɛ se ka sɔrɔ olu la cogo min na k'a sababu kɛ mun ye u fɔ ɲɔgɔnkɔ la kunbaba tɛ dɔwɛrɛ ye o de ye kalata kunkanko kibaruya a bɛ kɛ waati jumɛn a bɛ ban kuma jumɛn a bɛ labɛn waati jumɛn na o de y'a to u k'a ma ko jigi bɛ a la k'a fɔ ko waati kɛrɛnkɛrɛnnen bɛna di a ma wa waati kɛrɛnkɛrɛnnen i k'a dɔn ko bɛnna kɛ u kan lala ni kow tora u cogo la u k'a ma ko chronogramme acceptable Fadriba y'i kanto k'an bɛ donni minɛ ko bi Nigeria jamana ɲɛmaakɔrɔ Goodluck Jonathan médiateur don min bɛ anw ka jamana ka gadɔ gɛlɛya kɔnɔ bi min bɛ ka anw ni CEDEAO ni ɲɔgɔn cɛ ciw k'olu ɲɛnabɔ sini alamusa a ka nalen kɔnɔna na ko nin t'a nako fɔlɔ ye wa kumana jigi bɛ a ka ko n'a dɔw ma kɛ k'a tɛna kɛ i k'a dɔn k'a fɔ nako laban fana ye sabu ko sini n'a nana ko dabi don minnu na o de y'anw ka jamana maa ɲɛmaw olu ka wulikajɔ n'u ka i k'a dɔn hakilina y'u bila danga min na o de ye anw bɛ danga min na n'o ye gɛlɛya minnu b'an cɛma bɛ yen baw bɛ se ka sɔrɔ cogo min na hali n'a ma ɲɛ ko kalata bi kɛ a ka kɛ kalata i k'a dɔn k'a fɔ basigilen ye a ka kɛ kalata ye malidenw b'u yɛrɛ ye kalata min kɔnɔna na o ko n'a ma ɲɛ ko olu kibaruyaw bɛɛ bɛna fara ɲɔgɔn kan Goodluck Jonathan k'a na nin kɔrɔfɔ k'a ninnu fara ɲɔgɔn kan ni ka taa n'a ye ka lasegin kɛ ni ka taa i k'a dɔn ci jaabi ka u di Fadriba y'i kanto k'a fɔ ci jaabi dili kɔnɔna na o de ye sini n'o ye i k'a dɔn anw ka jamana marabaw waati minnu ni ŋaniya minnu bɛ u kɔnɔ olu b'o bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan k'o kamaleya k'o kɛ gafe k'o di Goodluck Jonathan ale ma o kumana ko a na kɔsegin ni u ye o kumana u fana na taa jateminɛ kɛ tuguni maa minnu n'olu ye CEDEAO maa ɲɛmaw ye n'o ye ɲaami yɛrɛ la gɛrɛnadenw na to i k'a dɔn gɛrɛ sigi a ko dala Mali ka laɲini ye mun ye Mali ye waati min fɔ a bɛ bɛn wa walima gɛlɛya minnu bɛ a la k'u danna don nin bɛɛ lajɛlen la nka ko jigi bɛ a la k'a fɔ kabi waati min na k'o kɔni bɛ o kumana ɲɔgɔn faamu bɛ na min bɛ na teliya ka kɛ o de ye k'a fɔ CEDEAO ka bingani min walima embargo min b'an ka bin olu bɛna wuli teliya la walasa o kumana fiɲɛ bɔda u ka sɔrɔ jamana ninnu ye k'a sababu kɛ mun ye kɔrɔbɔrɔw kɔ de ko CEDEAO ka nin ɲangini ninnu k'a mana kɛ cogo o cogo k'a kow la gɛlɛya dan tɛ gɛlɛya minnu bɛ yen nɔ ko olu bɛɛ lajɛlen na se ka fara ɲɔgɔn kan ne ka i k'a dɔn ka fura sɔrɔ a la kɔrɔfɔ kɔni ye mun ye o de ye Goodluck Jonathan ka sini nani a bɛ na i k'a dɔn chronogramme nɔfɛ wa chronogramme min ni a y'o lasɔrɔ ni bɛn kɛra u kan baara fɔlɔ min bɛna kɛ o de ye k'a fɔ sanction min bɛ Mali kan ni ka wuli ka bɔ anw ka jamana ale kan informateur Jack ka fasiri nin ye an y'a bɔ informateur kɔnɔ u ko chronogramme acceptable chronogramme acceptable olu bolo acceptable wa la transition Mali olu bolo acceptable wa malidenw ka acceptable mais cette fois-ci n'a fɔra acceptable c'est a fa fila bɛɛ sagɛ malidenw bɛ min dilan ka taa o de ye anw ka acceptable ye dɛ fɔlɔ taara u y'o sɔsɔ sɔsɔli mana ye nin na se an da tɛ don a kuma la bilen dɛ a fana kana a ye sabali a kana kɛ ten an sabalilen de don koyi n'o tɛ a tɛ se bi ma o an sabalilen de bɛ ka ko in minɛ hali bi koyi n'i y'a ye hali bi ko a sigi ka kuma an bɛ maaw bisimila o tɛ sabali ye wa n'o tɛ k'a k'i la a bɛ fɔ maa min ma ko sabali n k'a kɛra e de la i t'a fɔ to maa si ma ko sabali ka sɔrɔ a ma k'a tigi la siga t'a la sabali bɛ fɔ maa min ma a kɛra o de kɛbaa tɛ nka kɛra min na o de don ayiwa o sabalilen don kɛbaa ko k'ale tɛ sabali hali bi ko f'a ka to ale ta la a dɔ la dɛ a ka di korolakanna tɛnɛ tɛ koyi an tɛ ɲɔgɔn bonya an bɛ taa ni min ye sen hali n'o tɛ bɔ u ma o ka fɔ bonya kɔnɔ o kɛ ko ka kɛ i k'a don karama kɔnɔ o bɛ anw dusu da walasa bɛnkan ka se maliden ka ko ma gɛlɛn koyi a ma gɛlɛn nka n'i ko i b'a mafiɲɛ ka se hakɛ dɔ ma an bɛ jɛ i n'i ka latigɛ ko bɛɛ kɔ ka jɛ i yɛrɛ kɔ k'an yɛrɛ di daba masa daba masa de tɛ laban yan pewu jɔn dabo ta kɔ ayi maji Jonathan bɛ sigi yan Pierre Buye ma laban yan o kɛra o nana bisimila a fure tɛ anw fɛ yan nin bɛ laban yan dɔɔni dɔɔni de don kana kuma in na dɛ Mali ka di o la dɛ ni nin ko bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔra k'a ban bonne chance Jonathan bɛna ka retraite kɛ Mali la i sigi k'a filɛ fɔlɔ su ko Obasanjo ale tɛ Egypte wa bi y'o ta ye wa a bɛna so wa a ka mago bɛ yen na nin fana bɛ laban anw fɛ yan ala ka kɛlɛsi d'an ma ala k'a nɔgɔya a ka d'a ye dɛ tɛ kuma fɔ n yɛrɛ k'i bɔ a la yan a ka d'a ye a ka fisa o ma ko bɛ yen ni ala ka jɛ ala k'a nɔgɔya an bɛ dɔ fɛ a mana o fɛ a bɛ fɛn yan a bɛ baasi tɛ ala k'a nɔgɔya Jajo naam les jours n b'ale ta les jours ko n'i ye les jours ta an bisimila bɛ taa fangabulon o ɲɛmaayaso la primature ko di Aliou Tine i b'a dɔn wa Aliou Tine
indépendant min bɛ to ka taa ka na. Diɲɛ tɔnba ale ka ciden min kana bila ale don. Ale don jati. Alioune a ko k'ale wasara. K'a ka nin mission laban min kɛra Mali la nin ye k'a a wasara a da globaranisigi a tɛ se k'o kɛ n'o ye f'a k'o fɔ an ye min ye expert indépendant Nations Unies tɔgɔ la min bɛ tali kɛ maninfinw ka jo sariya ni hakɛ o lafasali la i k'a dɔn Alioune ale bɔra anw fɛ yan. Ayiwa alamisa don fɛn min ye k'a dɔn fangabulon ɲɛmaa ye o y'a bisimila primature la n'o ye Choguel Kokala Mayiga ye dɔgɔtɔrɔ ale y'a bisimila waati min na i k'a dɔn a ye fɛn min sɔrɔ k'a fɔ a sewalenba a n'a wasale a ko jɔnko Ala k'ale ye munumunu salo min kɛ Mali kɔnɔ faaba ko tɛ dɛ jamana dogodogo ɲɛw k'a taara zole min da ye jango Moti marabolo ni Tumutu marabolo k'a ye kɔlɔsili min kɛ k'ale wasalenba don a nimisi wasara k'a sabu kɛ lakana o sabatilen don cogo min ani lakana bɛ ka taa cogo min na nin ye wolomasiri tabaw bɛ ka sebaaya min sɔrɔ lakanako la k'a kɛra wasa belebele y'ale bolo Alioune a ka fɔla ko min ye i k'a dɔn k'a fɔ foroba cakɛdaw lakana i k'a dɔn ani lakana kɛbaw fo ka taa se i k'a dɔn sigida maaw ma n'o ye société civile ye ko nin bɛɛ lajɛlen hakililatigɛlen don bi ni lakanako ye wa ale y'o min ye expert indépendant a ko k'a tɛ se ka taa n'a m'o bonyamasigi kɛ an ye k'a b'o fɔ o jɔnko Ala kɔni ko Ala la k'ale nimisi wasara ni lakanako o nasira ye. O tuma na a ye laɲini dɔw fana kɛ ka fara o kan ko n'a ta bɛɛ a bɛ laɲini wɛrɛw a b'olu kɛ an ka i k'a dɔn marakɛbaw fɛ min bɛ se ka baara in tɔ jidi u bolo ni ka i k'a dɔn a sabati o tuma na k'a b'a ɲini gouvernement maa ɲɛmaa yɛrɛ fɛ fɔlɔ u ka i k'a dɔn jidi ko k'o kɛ i k'a dɔn maa minnu bɛ yen nɔ n'olu yɛrɛ fana bɔlen don u sigiyɔrɔw la ko ka i k'a dɔn jidi kɛ olu ka lakanako la k'a ye taamasiyɛn min ye o fana na k'o y'a wasa kosɛbɛ ko sabu ko maa wulilen ka bɔ i sigiyɔrɔ la ko o nɔgɔyara k'o yɛrɛ kuma ko e k'o ma ban wa ko o ko kɔni k'o y'ale nimisi wasa k'a fɔ ko gɛlɛya bɛ ka minnu b'o sigiyɔrɔ la kɔrɔlenw ko wa ayi ko kurati ka kɛ nin waati in na dɛ o kumana k'a caman fana bɛ yen olu kun t'an b'u daga yɔrɔ wɛrɛ la olu bɛ ka segin ka so sɛgɛrɛ bi ko nin bɛɛ kɛra wasako ye ale bolo o kumana min ye i k'a dɔn k'a fɔ Mali k'a bɛ fɛn min fɔ ko an ka fara ɲɔgɔn kan Maliden bɛɛ lajɛlen ko nin waati ko fara ɲɔgɔn kan waati de ye nin ye k'an fanga kɛ kelen ye yaasa gɛlɛya min kun b'an kan k'an kɔdisi da la ni ka nɔbɔ a la Alioune ka fɔ la a ko fangabulon ɲɛmaa ko i k'a dɔn k'a fɔ k'a bɛ nin bonyamasigi k'u ye ko jɔnko Ala ale ye nimisi wasa sɔrɔ lakanako nasira la Moti ni Tumutu marabolo kɔnɔ ani jamana fa wɛrɛ a isolé da yɔrɔ minnu na o kumana fangabulon ɲɛmaa fana o ye k'a dɔn an ka dunanba ye a y'a tanu ni k'a barikada ko jɔnko Ala o ye cɛkisɛya dɔ ye koyi a y'o min fɔ nin ye k'o y'ale yɛrɛ wasa o kumana k'ale b'a fɔ sa ni Ala ka jɛ a ye laɲini min kɛ olu yɛrɛ fɛ k'o laɲini k'a tɛna kɛ bolokɔfɛtɔ fɛn ye k'u b'u hakili to a ka laɲiniw na fɛn de ye anw ka jamana i k'a dɔn a ka hɛrɛ sɔrɔ sira ni a ka lafiya sabatili sira ye olu t'o si kɛ bolokɔfɛtɔ fɛn ye o kumana k'u na i k'a dɔn Alioune a ka laɲini ninnu a n'o don ba la primature o kunnafoni cɛrin sira o ka i k'a dɔn laseli ye nin ye anw y'a bɔ les jours kɔnɔ u ka nɔbila sɛbɛn don bidon bɔli Karamɔgɔ i k'a dɔn k'a fɔ min ye jɔnko Ala fɔli ye i y'a fɔ cogo min o ye wasaba fana dɔ ye o kumana o n'a ta bɛɛ lajɛlen waati a n'a taama o taama an ye san 7 kɛ sangafo la jɔnko Ala ma fɔ a filɛ nin kalo damadɔ ni nana o san 7 kɔnɔ a ye min ye a n'a ye min ye bi ayiwa k'a wasalen don a barika Ala ye o ma indicateur de renouveau k'o kana fɔ ale o fana digira dɔw la sɔn jata an ka taa indicateur de renouveau bon ko 3,500 ani 3 karamɔgɔ ko min ye n'o u k'a dɔn jamana furancɛ fanga a jɔsenba min ni u b'o gafe ko fɔ ko bayɛlɛmali min filɛ yala ko n'a kɛ i k'a dɔn k'a fɔ o kuma na walima donda sɔrɔlen ye maaw fɛ maa minnu ni olu ko olu tɛ furancɛ fanga maa ɲɛmaaw lakodɔn kalo tile 25 mars kalo nata o tile 25 ko yala nin n'a kɛ i k'a dɔn k'a fɔ olu ka panka puruti ni wuli ka jɔ ye walasa u ka se ka don CNT ani gouvernement kɔnɔ wa u bɛ sɔn koyi u bɛ sɔn dɛ bien sûr kɛlɛ yɛrɛ kun bɛɛ de ye nka u kana kɛ dɛ n'u y'a kɛ u ta fila ni kunkuru jɔnni kana kɛ sa don u bɛ fɛ ka don minnu ka kulu min na a kulu si kana sɔn ninnu ka don diɲɛ fara la n'o tɛ u ta fila ni kunkuru en tout cas bon de toute façon ni mankan de bɛ jɔyɔrɔ di n'i ye dɔw damu i t'i sigi n'a ye ko dɔw fana bɛ wuli o tɛ dalu an y'an si bɛɛ k'o la yan donc n'a dun bɛ tɛ an y'an si bɛɛ de k'o la o de sera ban ye mankan in u ka tɛmɛ mankan in fɛ n'a bɛ min ɲa a b'o ɲa u ye anw minnu fana tɛ mankan na f'olu bɛ faso jɔ baara la olu fana ka tɛmɛ faso jɔ fɛ n'o bɛ min ɲa o t'o ɲa wa donc toi tu es transition moi c'est pas transition je suis Mali transition s'en va Mali reste moi même je m'en vais Mali reste
tout le monde s'en va même Mali. Seydou Diarra, allez ko une opportunité pour l'opposition d'entrer au CNT et au gouvernement. Nouvelle charte de la transition. La yini kunyo de yo. Manga fe ka ci abe kunyo de. Abe ni Allah. Mais ya fo chomi. Na kon krati. Allahu akbar. Na krati. Allahu akbar. Ya fu mala Brahma ka system. Wo kele de la nati. Wa ni opposant mun ni mangati ni bi joro soro. Ni manganji be made makika joro soro jamana mina ini datu kubele. Munum beni je kulula to fote barola. Sabu ka ngato gafe kono ngate kuna funin do fana la seli bali. Ndo ye mangan ci yakateme alaga no ya on yere kan kuma su kelen kono kata bananga bugo fo musa bugo ya be mangan ci la dado na domi olu de ko febe kany wo olu declare ka wuli bi mangan kelen ci la to sabu olu de dawara kuma mundo o makwana me gata to mina ko shati kura yele malle yela o kuma na munu nolu be ka foko olu ko kuti jamana frontier fanga amalama oni ko la kodo kalo klemuga ani duru masi kalo ale nata de kodo san bafla ani kado ani fla kambe doni mine ko bi kono ko kuma ko makro kanga tai kado ka fo sente kono wa kado ko gouvernement kura kanga sega sigi yela ko na tu sinzi ikado manganjila kan wa ko mabe ikado ire nyini ngadi oye ngamana ke tugo kana ke sababu ye makro kon ikado ko akata ko sente kono ko la nyini munye jama dese akoro jama dese ma dese o kuma ko la nyini munye ko kana nyina le fere ton ko ayi sente rek ma kana nyini fere ton kunda bli uka bebo su sigida uka dana mau ulu ko nyini ko duma uka barake wa abbe fana kana kare bomba ko fana yi ay de bomba ko dro ne mali parce que ame danga mina fa bomba ko dro de mali ko o ma gafe ko ni abe sigida mali fa bete ya o sigatala ali te salite sigida makanga yala ulu chama ire bala khaba ay ama banwa o ma kambe doni mina ko bi kana ke sente la de o ko shati bayle ma kura yela unake ka do dunda kura ye kadi kado ka fo mamunu ni ulu be jati ngara dabaw fe hali do ko nasro ngara daba te ikado franja fangana nga mamunu ngo ko kabi kalo klemuga ani duru mata kalo nata bafla ani mugani fla ulu te ikado franja fanga mowla kudo duguni bawo ka fo utu yere ye ikado ka keta u kono utu yere yu ka ikado ka fo sara kiso konna o makambe doni mine ko bi nga ko sharti kura nga la nyini ye muye robo na fo sente ka fora tumina o de inclusivité o kuma fere ka tige majanga munun be ikado ka fo ikado sati korole kono olu belajele joshira ka boy sati kura ka ka lanyini ti dore vice president ikado o temene ko boy sente kura o be anga fo makura munun be na fara sente ka ani gouvernement kura mi misige ka belajele ka fara nywanga hakilna kile ti dore ye romro wala sa basigi mi no be ka nyine ikado ko jamana kase ko la soro nga kambe doni mine ko bi ko ado na ke ikado ka fo dunda soro toye maufe mamunu no lu se ka jati ngara dabaw ye be sabu ni ko ite fanga o fanga lakudo romro ikado ka fo ite se ka jati o fanga deme aw ni fana ikaba de cadre de recherche et pour la réussite o mais comment autre pour kamela ne c'est to kamela to kam mandinyere abene alache neta me amandinye agonde agogoni réussite abe reçu aya ba abe reçu ka suru tainte aya ba tida nu ko ni akorobo amba la kale nyoye bon ibe prise de position non prise de position kera ibe prise de position kera ya burama kama ambe jati ya fumala atogo bora godota yae qualificatif tala aben jate maldi qualificatif were tebo ngame mi fi anga hakilna fo o prise de position kera ya kata ibe ka jugu yala au priseur de position ibe ka ulu dado trula ulu de ko tama be ka ulu shuka yasa siga ke buramama me anya ini mali yere dun ta ga burama minena ali ndele ku matika ula uyu daglo barani zigi kwa basite wo chira wasa ka burama naga korola soro wo kile de be ka ci yasa ka nu fana naga korola soro anto wati labli uka to ni kala takera an be ni ko nunu nge ku kasania de ke ka kalata sania la ni kalata rasania la ni kalata rasania la ni ko aw be ni ko nge dro ye transition e bora mal de yala ane ma bo mal de yala o ma e bora transition na ane ma bo transition na o ma ambe bala na manya kanga marabulu de bolo bi ambe bala wa anga marabulu de bolo bi yasa anga bo de ko ni gele ani la jaba kono no o mandi e ka bwala ngaro kadi ne bala fonka o kalo club wani duro no bana o ulu se ko bal de se fara abana ko gele ate ko nunu nda ko agele ya kunde
janjo ni na dansi bi la sunu la de kunnafoni ma banga waati corona siga ta kelen fana n'ala sɔnna ma kalo tile 27 ni a bɛ karina tan in fana ko fɔ an yɛrɛ dɔgɔmuso Masi Tambura ani k'a dɔn Dawuda Jara an bɛna taa olu fana kɛ k'a dɔn kɔɲɔ dumanba kɛ Marakalakaw fɛ yen nɔ n'ala sɔnna an bɛna taa Marakala kumana Marakalakaw fɛ yen nɔ kɛrɛnkɛrɛnnen na min ye Madu Tambura ka denbaya kɔnɔ kumana an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yen nɔ ni Ala y'o ye k'a dɔn kari dɔ yira na min ye an dɔgɔmuso n'o ye Masi Tambura ani Madu Jara olu fana bɛna t'u kale k'u siɲɛ Marakala kalo tile 27 anw bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yen ni Ala sɔnna ni yɛrɛ sɔrɔ ka taali sɔrɔ sɔn ka taa bɔ da dɔ si ye i b'i labɛn bɛ taa walima min ni sama ese tinɛni yɛrɛ waati ma ban sa hali n'a ma sɔrɔ i bɛna n'a tugu ye kɛ tinɛni tulu